garizigɛ mana gɛlɛya cogo o cogo n terikɛ n'i ye nin ta a kama ala bi bɔda d'i ma siga fosi t'a la nin ka nɔgɔ kojugu aw minnu bi faransi ameriki itali alizeri bɛɛ bi se ka nin kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la wa bilahi n'i y'a kɛ i b'a ye siga t'a la ale bi wurudi de siɲɛ 1664 mais i bɛ kɔlɔsi ta ni sini ka di ye ni sini de ka di ye nin kɔrɔbɔ n'i ye min yala fo garibukɛ ye téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 anw ti maa nɛgɛ an di galon tigɛ maa ye n'i bi fɛ ka ne kɔrɔbɔ dɔrɔn ne b'a di ma di cogo min na a kɛ ten n'i ye min yala ala kama a fɔ n ye kɔlɔsi ta sini i ka sɔli alakira ka 111 i ka nin aya in wurudi ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ni wurudi 1664 e k'i tigɛ jan i ka hami ye min i k'a fɔ ala ye nkali na ala bonyena ayi dugukolo tigi ni kabakolo tigi o bi sɔn e ka o hami kelen o bi ɲɛnabɔ siga t'a la ne y'a f'i ye ni adamaden kamana gana i b'i tigɛ jan ka ala de wele an dan an bi seli an bi sun an bi jagabɔ an bi seli masa min ye n'an kamana gana an b'o de wele an bi sun masa min ye ni an dekunna an b'an tigɛ jan ka o de wele o tuma na n terikɛ ni kamanagan b'i la kana wuli ka bolitigi ma gɛ en tant que e ye silamɛ ye kana kafiri kɔmɔbɔla ma gɛ en tant que e ye silamɛ ye i tigɛ jan i k'i ka setigi ala wele o de bɛ se ka bɔda di e ma wa o de bɛ se k'i dɛmɛ ka bɔ i ka gɛlɛya la ka bɔ i ka tɔɔrɔ la konate ye nin fɔ aw ye siɲɛ 100 a ye garibukɛ lamɛn aw ti fili ne y'a f'i ye ne bi fɛn o fɛn d'i ma ne ti siran n ja ti tigɛ n ti jɔrɔ n kamana ti gan sabu a kɔrɔbɔlen dɔnnen kɔ n b'a di aw ma n'i y'a kɛ i b'a ye kafiri minnu b'a fɔ ko ka ala deli kamanagan na ni tɔɔrɔ ni garizigɛko la ko o ye galo ye olu de ma da ala la olu bi aw nɛgɛ ka don aw n'a hakili cɛ n'o tɛ diɲɛ da ni bi cɛ kutubu o kutubu tɛmɛna waliju o waliju tɛmɛna depuis diɲɛ daminɛ fo ka na akiru zamani na wallahi a si ma ala deli langari wa si m'a fɔ ko ka ala deli kamanagan na k'a ti bɛn ko tiɲɛ tɛ mɔgɔ yɛrɛ ti bonya sɔrɔ abada n'i ma ala wele di o ti kɛ n'i bi fɛ k'o misaliya ta yɔrɔ ɲuman ye taama i kana garibukɛ fɛ yan zira kɔrɔ dufin n'i ye min ye i b'a lakali diɲɛ ye bilahi ne de la k'a fɔ aw ye n ko sababu ɲuman bi kuranɛ kɔnɔ iza wakati don ka jɔnw dɛmɛ k'i ka gɛlɛyaw ban ka siri juguw tigɛ ala ka nafolo d'i ma kun faya kunu na k'i ka tɔɔrɔw ɲɔni k'i dɛmɛ ka bɔ kamanagan kɔnɔ suratul waqiya de b'a kɛ iza wakati don kuranɛ kɔnɔ fo diɲɛ danfɛn tɛ yen min b'a sɔsɔ o tɛ yen dɔnnibaa na o tɛ yen kunfinna n'i ye iza wakati baara i b'a ye ayi ne dɔnbagaw bi n dɔn n'i bi fɛ ka n kɔrɔbɔ na suratul waqiya baara kɛ n'i ye min yala diɲɛ b'a lakali téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 an ka taa o bɛna tiɲɛ yira ni ala sɔnna karamɔgɔ minnu bi galontigɛ ni namara ni bingani na réseaux sociaux in sanfɛ ala k'a sɔrɔ dɔnni t'u la u bɛ taa ala sɔrɔ yen ne de la k'a fɔ aw ye ne ti foyi bɔ n da ma min prévu sɔrɔ ne bi min dɔn m'o de fɔ aw ye dɔnni dan ye adamaden ka da i ka dɔnda la ayi dɔw bi se ka ban i la o ti baasi ye o mais da i ka dɔnda la i ni ala cɛ dɔw bi se ka k'i fɛ mais da i ka dɔnda la i ni ala cɛ anw bi dan ka dɔnda la an bi dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 hakɛto b'a ka so la